Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye. O formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye. Maquillage, musɔrɔsiri, coiffure o fana kalan min centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6. O fana formation tellement be san 1 ani kalo 6. Tatouage, farafinjabi, endujabi o fana kalan bi centre marginal kono. No bana amina i former façon business là donc o kalo 6. À ce moment il ka diplôme sur bisa ka baraka jën fambe. O ko fa internat bi centre marginal la i bisa ki dem bla kana marginal kono siyoron dumuni abo bela jeli soro nga ka baraka. Centre marginal fleur ni falaje IGA strafara la. Centre marginal be Sekou Medine. Centre marginal be Bako Jikoroni. Centre marginal be Kurofina strafara Gitronda ni mogo be renseignement wore la i bisa ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04. Ne la mebaga jakulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ Mali kɔkan aw minnu b'an lajɛla ka bɔ Mifa production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen ye min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na février kalo tile 10 ka taa bila karidon na février kalo tile 16 dolo jate la fonɛnɛ a kalo filanan tile 20 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 26 la doloba fila o de nɔrɔ barikalen don o ye doloba fila jumɛn ye o ye kidintigi ale ni santi ko ni fila nɔrɔ ɲagamina ɲɔgɔn na a bɛ na ni kibaruya jumɛn de a b'a yira walima den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka hadamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye wa ɲɔgɔn dɛmɛw mɔgɔ dɛmɛw o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ olu ye daganko ye mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ ni dɔgɔkun in kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruyaw o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ aw kan ka olu sabati aw kan ka dɔgɔkun daminɛ ni cɛsiri ye kamasɔrɔ aw ka sabara don aw sen na aw mago nɔfɛ olu de siraw barikalen don aw bolo ka tɛmɛ nɛgɛjurucikanw kan walima ka tɛmɛ ka aw jigida mɔgɔ wɛrɛw kan ci siraw fanfɛla la kamasɔrɔ Venus ale min bɛ kanu kofɔ ale ni mandiya kofɔ o bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛna se ka bɛn ko sinsinli kofɔ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ jigiya siraw fɛ baara ɲɔgɔnya siraw fɛ kanu siraw fɛ bɛn bɛ aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la aw kan ka wulikajɔw k'olu banba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw profite Venus ye nali min kɛ aw ka so kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni wulikajɔw ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni nɛgɛjurucikanw ye a ma kɛ ni mɔgɔw ka cikan ye o de la i bɛna ye garisigɛ minnu ni aw b'a ɲini na a bɛ se ka olu sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka na se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna se ka bɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka segin ni garisigɛ balilenw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛ so denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kokura bolodaw aw bɛna se ka fanga sɔrɔ olu la kosɛbɛ ni aw ye aw ka waleya nafamanw k'olu boloda ka bɛn ni wagati ma aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ Uranus ale bɛ aw ka so kɔnɔ ni wagati in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛna se ka aw dɛmɛ aw ka hakilinaw olu ɲɛnabɔli la o de la i bɛna ye k'a fɔ kokuraw daminɛw olu ka di aw la nka aw ni dalen don garisigɛ min kan sɔrɔ min kan nafolo siraw fɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la ale ni sumaya wale bɛ se ka don olu la o b'a yira k'a fɔ n'aw ye baara ɲuman minnu kɛ ka bɛn ni nin wagati in ye aw bɛna se k'aw jigi da olu jaabiw kan olu nafolo ale ni olu sɔrɔw kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ natɔlaw ye n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisigɛ siraw bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nka cɛsiriw ale ni kumaɲɔgɔnyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nɛgɛjuru siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kama sɔrɔ aw bɛna wuli ka aw cɛsiri cogo cogo aw tɛna jaabi ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na. O de la i bɛna ye layidukan minnu bɛna na se ka na ta aw ye gɛlɛya bɛ se ka don olu siraw kan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka kɛnɛya siraw olu ma sinsin ni aw bɛ se aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kɛnɛya siraw fɛ wa kasaraw olu bɛna se ka aw sɔrɔ kasara balilenw olu bɛna se ka aw sɔrɔ bolofɛn tiɲɛw ale ni fo ka taa se bolofɛn tununw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛ waleya de kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se ka jateminɛw k'olu fanga bonya kosɛbɛ wa i bɛna ye sɔrɔ min ti aw la aw bɛna se ka o dépenses olu de kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ basigiw ale ni jateminɛw aw k'olu kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna se ka hakilisigiw sɔrɔ sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kama sɔrɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka se ka aw ladɔnniya k'a daminɛ tɛnɛndon na o min bɛ bɛn février kalo tile 10 ma kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ o bɛna se ka aw ka jijaw ale ni aw ka cɛsiriw ko fɔ aw ka dugawu aw ye dugawu minnu kɛ ka tɛmɛ walima aw ye saraka minnu bɔ ka tɛmɛ aw bɛna commencer ka se ka olu jaabiw olu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ marsi ale fana min bɛ cɛsiri ko fɔ ale ni wulikajɔ ko fɔ ale fana bɛ dusu de ko fɔ o bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ aw yɛrɛ teliya kojugu yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ sababu ye ni aw bɛna aw ka kow ɲɛtɔla k'olu tiɲɛ ni aw bɛ ko minnu kɛ aw ka jateminɛw kɛ a la n'o tɛ kow kɛlen kɔfɛ i bɛna ye aw bɛna se ka nimisawalew k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw ka se ka hakili to aw ka kɛnɛyaw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw cɛsirilen don kosɛbɛ wa aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw kama sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ kama sɔrɔ kɛnɛyaw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na lagosiwalew olu kɔdonnen don aw ma o de la i bɛna ye dɔgɔkun mana gɛlɛya aw bolo cogo cogo i bɛna ye aw bɛna se ka aw kɔkɔ da gɛlɛyaw la ka se ka gɛlɛyaw kunbɛn ni aw yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ aw jigi dalen don aw yɛrɛ kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kalo o bɛna don aw fɛ yen nɔ mardi don o min bɛ bɛn février kalo tile 11 ma ale ni mercredi o min bɛ bɛn février kalo tile 12 ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ barikalen don aw bolo wa aw bɛna se ka aw ka kunkɔrɔta minnu sɔrɔ olu bɛ se ka sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye aw kana sɔn fiyewu dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu ka taa ka aw to kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma wa layidukanw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka wulikajɔ kɛ olu kama ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun kɔnɔna na bɛn o bɛna se ka sinsin aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ wa dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw bolo kama sɔrɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ alamisa don o min bɛ bɛn février kalo tile 13 ma ale ni juma don o min bɛ bɛn février kalo tile 14 ma na aw bɛ waleya fɛn fɛn kɛ aw ka cɛsiri ka hakili to dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la o b'a yira k'a fɔ aw ka sɛgɛnw olu tɛna na kɛ fu ye wa aw bɛna waleya minnu boloda aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ garisɛgɛ siraw fɛ ale ni ɲɛɲinini siraw fɛ siniɲɛsigi kow bɛ se ka sabati cogoya minnu na olu sɛgɛnw olu tɛna kɛ fu ye olu bɛna se ka ɲɛnabɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw a bɛ se k'olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kawula kalo fɔlɔ denw balansu ni dɔgɔkun kɔnɔna na
sumaya wale de bɛna se ka don aw ka ko la n'o tɛ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye aw bolo kamasɔrɔ aw ka waleyaw ale ni aw ka dugawu jaabiw aw bɛna se ka olu jaabi ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ samedi don o min bɛ bɛn février kalo tile 15 ma ale ni kari don o min bɛ bɛn février kalo tile 16 ma kalo bɛna sigi aw fɛ yen nɔ o de bɛna aw ka wasaw ale ni aw ka timinandiyaw ani aw ka wulikajɔw k'olu siraw sabatili kofɔ ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka juruw olu na se ka sara aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa mankutu tiɲɛ minnu bɛna na aw sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na juguya walew ta ka aw sɛgɛrɛ olu na se ka kumasuluw sɔrɔ aw ka ko la o b'a yira k'a fɔ aw lakananen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Scorpion diviso denw kawla kalo 2nan denw Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ye aw janto aw yɛrɛ la kamasɔrɔ nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma balawu olu bɛ aw kun kan mankan bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni a man di aw ye o b'a yira aw ka dusu bila ka se ka aw yɛrɛ minɛ kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma bonyaw olu minnu ni aw b'a ɲinina mɔgɔw yɔrɔ la olu siraw bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna kunda aw kan o bɛna se ka dɔgɔyamaw ale ni lagosi walew k'olu de ta ka aw sɛgɛrɛ nka ni aw sela aw ka kow kɛ cogoya la ka jama bi yɔrɔ yɔrɔ ka se ka aw yɛrɛ kɔlɔsi jama la ale ni ka se ka aw yɛrɛ kɔlɔsi aw kumadaw la dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nka n'o tɛ garisɛgɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire siraso denw kawla kalo 3nan denw Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dusukasi walew olu bi aw kun kan kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun minɛ ni hakilina minnu ye ale ni waleya minnu ye gɛlɛya bɛ olu siraw kan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw yɛrɛ lamɛnni tɛ aw bɛna aw jigi sɛmɛ mɔgɔ minnu na olu de bɛna kɛ sababu ye ka se ka kɛ aw juguyabagaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ale ni aw furuɲɔgɔnw mankanw ale ni fɔɲɔgɔnkɔw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka dusuw bila k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o la sɔrɔ minnu ni a kuma bɛna na fɔ aw ye aw bɛ se ka aw jigi da olu sɔrɔw kan ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye n'o tɛ hali kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw bɛ se k'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masaso denw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina ko bɛna na caya kosɛbɛ o bɛna se ka kɛ sababu ye ni aw bɛna taa aw yɛrɛ kun don kunbalan na o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn de tɛ aw ɲɛ sira la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana da don olu la wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw kana sira jɛngɛnenw k'olu tagama kamasɔrɔ ni aw ko aw bɛ kow karaba ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ taa wolo maloyaw ale ni kumasulu la ka ɲɛsin aw ma wa hali o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn tɛ aw ta ye aw kana nege olu nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw bɛ se ka gɛlɛyaw ale ni degun sɔrɔ wali bolofɛnw olu fanfɛla la ka taa se sɔrɔw nafolow aw mɔgɔ minnu bɛ nafolola baara la mɔgɔw bolo aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ tiɲɛni walew olu bɛ se ka aw sɔrɔ ka bɛn ni nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw ye nin dɔgɔkun in siraw aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka musaka bɔtaw la kamasɔrɔ ni aw ko aw bɛ ko karaba nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna bolosi aw yɛrɛ ɲɛna basigiw ani jateminɛw aw k'o kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ kalo o bɛ aw tile o bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ aw ka mankutu olu kofɔ ale ni aw ka baara ɲumanw olu tanuniw k'olu kofɔ kamasɔrɔ mɔgɔw olu na se ka aw tanu sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ani kodɔn Mercure b'a yira k'a fɔ aw ka analysew aw ka jateminɛw fanga bɛ olu la ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye jateminɛw boloda ale ni aw mana bila yɔrɔ minnu na i bɛna ye aw bɛna se ka aw yɛrɛ dɛmɛ kamasɔrɔ k'a sɔrɔ aw mago tɛ mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw la o de la i bɛna ye k'a fɔ Pluton ale fana sinsinnen don
aw ka sɔkɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna se ka gundo dogolenw ka se ka gundo dɔw k'olu bɔ dibi la k'olu da kɛnɛ kan aw ye ko minnu bɛ yen nɔ ni a ti olu kalama k'a bɛ wagati jan tɛmɛnenw na o b'a yira k'a fɔ ni aw ye hakili to aw ka wulikajɔw la ale ni aw ka kumaɲɔgɔnyaw la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna se ka bɔ gundo dɔw kalama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw wasa kosɛbɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bonyanen don kosɛbɛ kamasɔrɔ fo ka taa fɔ Saturne bɔla aw fɛ yen nɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw a bɛna se ka olu sɔrɔ bonya yɔrɔ la ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ o de la sumaya bɛ se ka na don aw ka sɔrɔ siraw fɛ kamasɔrɔ aw bɛ siran na wari tiɲɛ minnu ye ale ni wari yɛrɛkɛ minnu ye olu ti aw ka ko kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na musaka minnu ni aw bɛna aw ni d'a kan ni aw ye a sɔrɔ musaka ninnu bɛna se ka na nafaw k'olu ɲɛ aw ye fana a b'a fɛ a ka don da minnu fɛ musaka ninnu bɛ se ka na wasaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka sumaya walew olu de kɔni bɛ se ka don aw ka sɔrɔ kow la n'o tɛ hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ olu bɛna se ka kunkɔrɔta sɔrɔ kɛnɛya siraw olu fan fɛ wa juguya siraw olu kɔ donnen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na bila aw la olu bɛna bolo su u yɛrɛ ɲɛna ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ fɛ ka waleya minnu bolo da sɔrɔ sira fanfɛla la gɛlɛya bɛ se ka don olu la kamasɔrɔ sɔrɔ donta siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ fana barika b'olu la ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ février kalo tile 10 na ka taa bila karidon na février kalo tile 16 o wagati kibaruya de kun ye nin ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka basigiw ale ni ɲɔgɔn lafaamuyaw k'olu sabati an ka jamana in kɔnɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ